Eh Maïga, ça va? Ah, ça va bien. Na nga def? Ça va bien. Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulillah. A bɛ cogo di? Ça va bien. Ça va bien? Ça va bien, alhamdulillah. Moi, oui, ne wele concert la Mali la. Concert Mali la. Uh-huh. Mali. Oui. Ah bon? Mali. Ne y'a mɛn ko yen concert yi. I bɛ ne wele o la. Ah. Bouya Choco. Bouya Choco. Choco communication ale ne wele concert la Mali la. N bɛ taa I taa Ko n ka taa Mali la parce que n ye dɔnkili min bɔ bi. Awɔ. Afrique bɛɛ bɛ ka fɔ. Han? Waaw waaw. Yëpp ñu ngi koy woy instant. Yëpp. Yëpp kontaan na. Ah, o ɲɛna. Waa Sénégal, waa Gambia, waa yëpp kontaan nañu. Sénégal yëpp kontaan nañu. Waaw. Damay dem Mali de. Maa ngi dem Mali. Waaw waaw. Ah, foofu. N ye dɔnkili kura min bɔ a diyara mɔgɔw ye. Han? A filɛ ba ci ci ja kun ci ci ja ci ci ja ci ci ja kun hey hana gai hana mali hana gai hana gari hey ci ci ja ci ci ja ci. Dɔnkili kura nin bɔra dɛ. Han? Ale ka di mɔgɔw ye bi. I comprends non? Awɔ, awɔ. Ana bamanan ye, ana bamanan ye, hey ci ci ja ci ci ja ci hey ci ci ja ci ci ja ci. Yɛrɛ bɛ se dɔ la dɛ. Ci ci ja. E bɛ se dɔ la dɛ. Bouya Choco ko inshallah sini sɔgɔma an bɛ taa yen. A sini sɔgɔma. Inshallah. A bɛ cogo di, ça va? Ah, ça va bien. Ko ka ɲi. Dɔɔni. Bouya Choco communication sini sɔgɔma an bɛ jigin Mali la. Sini sɔgɔma. A ye concert kɛ Sigi Jabate. Mhm. Cachet. Cachet. I b'a dɔn o ye joli de don wa? Ah. 5000. 5000, 5000. Ɔhɔn. I b'a wa ni 5000. Kɛlɛ kɛlɛ fo duuru. Ɔhɔn. Mais ne ye 3 miliyɔn Choco production ye sisan ne la. Han? Malien bɛɛ bɛ ka ne de makɔnɔ sisan. Ah, cɛ. Malien bɛɛ, malien cɛ n'a muso bɛɛ bɛ ka ne makɔnɔ sisan. A bɛ cogo di, ça va? Ça va bien. Bɛɛ bɛ ka ne makɔnɔ A ye sisan. jɔn ka buru dɔ di ma kɛ. Ah, bulu bɛ ɲan kɛ. Ah, Ne bulu tɛ bɛ diyan. dɔlɔ min tɛmɛ ka bɔ ye. Salamu alaikum Mayiga. Alaikum salam. Kan jumɛn bɛ yen? Alhamdulillah. Cɛ i b'i ka ko kan di yan. Ah, n bɛ n ka ko ka kɛ. Ee malien ko malien tɛ dɔlɔ min, malien bɛɛ tɛ bamanan tɛ dɔlɔ min, bamanan bɛɛ Taari futa tɛ. an kɛ o dɛ. Ee Cɛ, ko eh, ee eh, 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 i ka ma n tɛ nin na dɛ. n terikɛ mun bɛ yen? Eh, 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 Terikɛ ma dɔn e ye mun mɔgɔ sugu ye, e ka nin lajɛ. Terikɛ ne bɛ dɔlɔ min de o y'an an taabolo de y'a faamu wa? N ka cɛ, eh, i fana tɛ yan dɛ. Ee terikɛ Eh, n filan ti yan o ye manamanakan de Taari terikɛ. futa an kɛ o dɛ. Mayiga, e ni Terikɛ e ni ninnu bilakoro bɛ na y'i sigi yɔrɔ la, i bɛ kɛ. N terikɛ est ce que i ka Eh, kɛnɛ? eh, eh, Ee buru dɔ bɛ yan. Buru wa? eh, Kɔngɔ de bɛ na quoi i m'a faamu. Cɛ, Kɔnɔ i ma eh, se ma. Terikɛ i b'a eh, dɔn ka ɲɛ yɛrɛ de i m'a faamu wa? e ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye? Ee nin y'an tagabolo yɛrɛ Cɛ, de ni ne ko terikɛ. cɛ, eh, hali ni mɔgɔ min tɛ o tɛ se ne la. Ee terikɛ i don an fɛ. Eh, An hali a ka du an n'a ka du mɔgɔ maa bɛɛ ta. Cɛ, I m'a Mayiga, faamu wa? cɛ, i tɛ ɲɛɲini nin Mayiga ko la dɛ. N cɛ ne bɛ n dɔn ni ɲɔgɔn nkalon tigɛla tɛ yen. A bɛ n ta. Ne dɔn a mɛnna mɔgɔlankolonba de don. Eh, Kana to a ka sigi a yɔrɔ la ne bɛ n cɛ dɔn a mɛnna i y'a faamu wa? Cɛ, n bila k'i bolo, cɛ, n tɛ kulonkɛ la dɛ. Ee bɛ kulonkɛ de la ne bɛ n sɛbɛ de la ko bɛ kulonkɛ la. Eh, E Mayiga eh, Ala. maa ka duden bɛɛ ta ka kɛ katɔn kɔnɔ hali n'i y'a jɔ la. Cɛ, n'i y'o kɛ, walahi, ne t'i ci. Est ce que i bɛ n dɔn? Mayiga Eh, Ala, eh, Ala, ni Toma. ko sula bɛ se ka danga est ne ce que i bi bɛ duguma. n dɔn? Ne m'a f'i ɲɛna, sula bɛ danga ne bi duguma. Suba Sulari. sulari. Mɔgɔ min y'i fa gulɔ la, a bɛ danga ne de bi, sinon dɔw den ka taa bi fiyewu. Ok. Mɔgɔ min fana ye gulɔ min fanga bɛ k'a la dɛ. Mɔgɔ min fa la ka na. Ee O tɛ nin bila ko in ko ye. ee Cɛ, ni Mayiga m'a bolo dɛ, Mayiga m'a bolo dɛ, Mayiga m'a bolo dɛ. Ne ko ne b'a bolo.